Vamos botar graça que esse são só. Ne bɛ bɔ a dun tɛ ɲɛ fo ka baara de kɛ. Murai. Murai. Kan jamba? Ne mi mari. Mungera. Ika jibe nyagan. Komu? Ji. Kamungola. Koliji. Ne ma fe keki kamulu pala ya kumone ka yaro. Ma fina kiki ka sitigele ya kumone ka. Ebe ji bo mu na ko ne katan ko ka jila. La ko ne kungulo mande wa. Bura ko be ko ala korole wol ko sonna na ko foli. O ne be ko ala korole. Ne be ko e ka jila ka koro. Kuma ge. Ne ma fina kiki ka subu ka kumone ka kitane dum. Ne te de mu fere. Bita temeni ko fe. Ni nali no ne ba kina ne ka jibo. Fe mi mena bola yere na la yini. Itlo be ngana. Ne ma fina ko ne tema ka fen foila. Ba e mo me a. Wotet lo la re. Mura ya fama. Nga ya fama tukuri. Kana ndagoro ba ko nga ya fima. Ibe soro kini i sonzoro nguna urata. Mburange ngi ka jibo. Mura ko mi i ka jibo mo de yi. O de ga mamega ki. Ne ga na kera bashima. Iri ya fama alakam. Ne ki ni ngaw. Ne ga jibo mo de bi ko. Ina fo koroli. Korole et ma jibo ka kene ko. Ne ko et amiri la de. Dero iti mirite sawa. Ebe hala ko awni ne flag e dunu mona yawa. Nyalo no. Ngiri nyalo no. Nyembi la mbrangi. E ka di ne ta mi ntako we bolo be nyonyo tobi ne ta dumu. Itlo be ngana. Etina dumu. Wule ka ta ka bonda pe. Ta fam. Ne mo eta. Kana nan ton dusu kasi. Ita de so nga luma be na nyoka be tla la poko ngati ko wi ko ka jira. Ntako. Gogo. Gogo. Namba. Gogo. Nam. Ne afo esa. Nginda leni. Moi kana to ni kemra ka fen fo de la kadia. Afla ka jibo ka to sigini ka ka fura kola. Ko ne ketan ko jila. Ha? Ike lenga jibo ka jangan ko. Ike la dumuni janga dumuni ke. Nta ko ka jila wanta ka dumuni finanke. Nyame ba. Ni mena mo tora godu. Ni atoro ko ni yera tu ne muso ko ne de muso tunteni. Ha? Abeta ka boya. Nyame. Mais marjan mena ne soro ya. Parce que muso temirila, muso ni ba pa ka ne dunde. Ne te du. Ne ta du wa mo te du ne ka du ko na ya fere. Nyame. Anana nye mata abeta te ka soro ma mo du. Ka jibo sisa. Awo. Ni temiri pali ai. Ka fen fina bet la kala ndakoro bola. No.
dente sanale kona muso dente sana koi demana ke sana sanuna kona muso netuna dendima dente sanale kona muso dente sanale demana ke sana warila kona muso netuna dendima dente sanale kona muso dente sana demana ke sana misila kona muso netuna dendima dente sanale kona muso dente sana koi hey ala ne kuma na le de lanko ala ne mane so ne tsega sega e welelila ala ne de mbolla warjeta kadim furuge man kaka faliga ke na furu ka muso furu muso mbese gale nyeji cheka denda ma nga ala ne sugunege bamaga ne tawla bi o muso gera ne ma fitir wale o muso de be ka ne ke sinai bi o muso de be ka ne ke wolobali ka ne ke shubagai ne asoro ne warje di marujama domina ala konya di mbolo kola ala ne be to jafa wona mena aso ne warje di nchere ma furu bonya kama furu sutra kama ala kana ne to sigi mo jafa la muso mplala ne labi ne le kara ka furu sabu ne le ya furu bisudo mfuru ke kono ne maru jai nga akera bonya warale ne bolo ala nye koron fle majigiye ala nye klebi fle majigiye ne jige joyebi e ala waidu mansa ene bene bon mango ya kono kale bon kono ya kono ala asoro ke madendo ne bogola ite hinana ite nyi chete ne kuma ya be wona ya be me bogo ya kamero ne kunola ne muso nogole ni no kuma kungera nogotoy marja tunde balo ka bisoro kale fu na abe bena ne mabasa e ala de ne daga ne ke kuma e Jiros bufão. Jitigi. Ani mo patigi.
dɔ bɛ ji dɔn o tɛ gere dɔn dɔ bɛ gere dɔn o tɛ ji dɔn kabila jinɛ in na ne sɔn furakuru kelen dugu dɔ jinɛ in na ne sɔn furakuru kelen ko k'a di kɔnamuso ma nka ne y'a lɔn furakuru kelen a tɛ mangoya ban bɛɛ mana jɛ k'i janfa k'i juguya o yiri to mangoya ban nka mangoya kun ye denko min ye ne b'a dɔn a bɛ denw sɔrɔ ne nalen ji nin bɔtɔ nin a watɔ yɔrɔ min mɔgɔ m'a lɔn a bɔtɔ yɔrɔ min mɔgɔ m'o lɔn ne ni fa jɛlen kunu kana se bi ma layidu kan donnen o n'a jinɛ cɛ ala n'o fatu k'o den to a kɔ o jinɛ in wililen k'o layidu kan ɲini k'o siratigɛ in ɲini ka don a denmuso rɔ k'a ka denko gwɛlɛya ka dugu ka bila furu kɔnɔ tɔɔrɔ ta k'o sigi a kan furu kɔnɔ mangoya ta k'o sigi a kan e ɲɛ tɛ nin baji nin bɔtɔ la a bɔtɔ min a watɔ min ne y'o kalama n'i ko ko donsoya i ko ko denkola ani farankola n'i ko ko jinɛko i ko ko denkola ani farankola ne bɛ se ka nin bɔ nin dɔn nka a tɛ ɲa fo ne ka na a ye jinɛ deli ka na baro jinɛ deli ka sigida jinɛ deli n'a fɛ ka n denmusow b'o rɔ a ye na furakuru kelen di ne ma ko ne ka togo di n denmuso ma. Kuma tɛ wa Kumba aw kuma de don Kumba fɛn bɛ fɔ e ka dugu kɔnɔ sɔm dalen don e la dugu kɔnɔ Kumba e nana tɛmɛ ne la sisan ka ne to ba kɔnɔ Kumba i ye kuma fɛn fɛn fɔ ne y'a bɛɛ mɛn sɛgɛn ni tɔɔrɔ min bɛ e kan Kumba ne y'a bɛɛ mɛn sisan Kumba ni sɛgɛn tɛ fila ye kelen kɛra Kumba n tɛ kumakan kelen f'i ye i dɔgɔmuso min donn'i kan nin ye Kumba i k'i hakili to a la dɛ Kumba ne yɛrɛ ye maɲumato kan fɔ mun na Kumba ne yɛrɛ bɛna fara i kan ka fara ne kan ka mun kɛ awɔ Kumba kumakan caman fɔra e ma dugu kɔnɔ i ne ma deli ka ɲɔgɔn ye dɛ nin ne siɲɛ fɔlɔ de ye ka ɲɔgɔn ye bada in na yan mais Kumba e ye kumakan minnu fɔ o dɔrɔn kama ne nana bɛ fara i kan bi ne de ko ten k'e tɔgɔ ko Nana de ya ne de ye Nana ye Nana n'i ka kumaw mɛn wa a diyara ye Ala k'i sara i dinɛ ani i ŋaniya la n y'a mɛn n'i kɔni sera ka danna i b'a fɔ ne ye kumakan mun mɛn e da ta Kumba o dɔrɔn kama ne nana bɛ fara i kan mais n bɛ kelen f'i ɲɛna ka d'a kan halisa i dɔgɔmuso mun filɛ i kan nin ye a donkun tɛ denko dɔrɔn ye dɛ cogo di awɔ i k'i janto i yɛrɛ la k'i janto i yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ a nalen don a kama de k'i gɛn ka b'i cɛw n'o tɛ denko dɔrɔn tɛ dɛ ne ba n b'i ka o yɔrɔnin sɔn ji la fɛn min bɛ se ka ne kuma bɔ Marujan kunsigi la bi fo n'a kɛra an daba mansa ye sinon ɲani tɛ ne boyi tɔɔrɔ tɛ ne boyi n kɔni b'o yɔrɔnin dɔrɔn de f'i ɲɛna fɔlɔ Kumba i ko kumakan in tɛ bali na k'a da kan e ye kuma minnu fɔ sisan wallahi Kumba hali ni e m'o fɔ bilen ne nana y'a dɔn dusukun b'e la ne nana y'a dɔn hali ni muso wɛrɛ faralen kan min tɛ filanan in ye wallahi o tɛ se k'e lab'i place la mais ni Ala sɔnna ma i ka da ne Nana la i ka tigɛ ne Nana la ne bɛna fara i kan a diyara ye n denmuso ma tagamasere dɔ o dil'o ma o kɛlɛ ten nka ne nana deli bawo n'i ko ko donsoya denko la faranko la ne ni fa deli ka taga se saya ma saya le n'an fara n'o ko jinɛ wulila a denw fɛ ne b'o bɔrɔ kɛ
ba no bo chugo do aro kana kono nyini baro jina ife kono nyini kabla jina ife kono nyini sigida jina ife nyanta bajin botola a botomi nyanta watola a watomi kana boka baro jina iwele ka sigida jina iwele ka kabla jina iwele ay na fra kuru kele mindi ne anyalon ne vre banana babara de nani konota wodi ndem soma ntalo mina ye chugo mina ayi ba alay ala mana nyaka nani lomina o babara nani ni o be di fema ko di jiro jinaima ne bo ala mana nyaka nani ba jina ko ni mo ko tekele o nya anya ka kase ka kenani ne ka se ka ndem so boaro bawo teri adabole jeli kama adabole kiliali kama nani fa jeli sale na mbonyo ngona niko ko dozo ya iko ko dengola iko ko tileya iko ko lanaya nini mo jera saratika ne bay fara o dozo ya ko ti ko kondolo ani sane jina ko ti ko kondolo ani sane ani dangu o senga gwe o buluka gwe o brade nanini ne bodi ko na musoma kona muso firamin dilima nim blaka akake dendi den bota korono mo malo abota telebi mo malo menalo nemna se balajinema ala boso denga kilina ala boso de muso kilina akake kediwo akake musoriwo ode obedama mangoya mi aka o firatene bulu me dengo mi aka ode one nalo nyini na ife ha den bota korono mo ma boaro do abota telebi mo ma boaro do abato kaya mo ma boaro do abata wuro duguro mo ma boaro ai dan so ai ko mo meni oyele